Y'a sigi su na kibora kadi kojugu kibora de kadi maliko ina tanga bonne nouvelle mais ante sen wori ante sen bonne nouvelle no be ya ani an wele chien keme tele kono amena ya ok an bena donc amna lo bonne nouvelle kuma de la malien ka bonne nouvelle ni partager pour cela ouais ok bon aya bonne nouvelle be non ira kuma foko amena na mo do wele ma wele fo tesita ka témoignage de tesita be togodi la halal même be non wakati la na fa me do bla Moussa an bɛ fɛ bɛɛ ka vidéo partager kuma min bɛna fɔ bɛɛ ka vidéo partager mais dɛmɛ ɲini fɛnɛ don dɛ bi an bɛ min ɲini o de b'a la ka kɛ bɛɛ ka vidéo partager an bɛna an balimaw yɛrɛ wele T-Site fɛn min bɛ yen u k'a ɲɛfɔ bɛɛ k'a mɛn armée ye baara min kɛ bi fo kana laban bi ma donc an kumakan tɛ dɛ T-Site kaw o de y'a to an b'a fɔ an bɛ fɛn fɛn kɛ an b'a kɛ malidenw de kama balimakɛ salamu aleykum allo an su nba an su i bɛ BMD Media Cap Mali Plus ale ni Malikura Web TV awɔ i bɛ nin page sanuma in bɛɛ de kan bi awɔ an nisɔndiyalen bɛ ka i wele awɔ an y'a mɛn ko école taara T-Site awɔ mais yan'an k'an da don école ta la T-Site ye yɔrɔ jumɛn de T-Site ye min de ye mɔgɔ bɛ fɛ k'a dɔn T-Site ye yɔrɔ jumɛn an tɛ Bumabel i ka jama a diyara n ye ala k'an bɛɛ sababa ma amina rabi yɔrɔ ye T-Site ye yɔrɔ ye mun bɛ an Sonko mara fɛ a bɛ zone des 3 frontières la Liptako gourmand kɔnɔna la a bɛ Liptako gourmand kɔnɔna na Allahu akbar voilà a bɛ frontière la Niger ani Burkina a n'u bɛɛ bɛ frontière bɔ a fɔdɔ voilà donc yen kɔni bi in na T-Site kɔni n bɛ se ka alhamdulilayi fɔ bi mɔgɔ bɛ se ka fɔ T-Site zone de 3 frontières an y'a ye ale de attaquer ka taa ni siɲɛ 4 a bɛ attaquer kuma bɛɛ bi mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko école bɛna dayɛlɛ yen bi e bɛ se ka mun de fɔ bon vraiment T-Site depuis 2022 attaque laban min kɛra août 2022 fo bi T-Site sumayalen don mankan tɛ yen armée taara kan sigi yen nɔ bi an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi bi in na kɔni école daminɛna T-Site kɔnɔ bi école daminɛna école daminɛna kalan bɛ ka kɛ hali ni gɛlɛya bɛ kalan kɔnɔ mais kalan kɔni bɛ ka kɛ donc an minnu bɛ T-Site mɔgɔw ye Bamakɔ yan nɔ an yɛrɛ comme an caman ye fonctionnaire yɛrɛ yan nɔ an content don parce que an dɔgɔnin bɛ T-Site ni kalan cɛ san joli T-Site ni kalan cɛ depuis 2019 T-Site ma kalan kɛ depuis 2019 kalan tun tɛ T-Site ok i bɛ se ka da don a gɛlɛya ninnu dɔ la k'o fɔ yan 2019 kɛra kalo kelen dɔrɔn de 2019 kɛra kalo kelen dɔrɔn de kalan na 2019 a ye kalo kelen dɔrɔn de kalan awɔ ok mais gɛlɛya minnu tun bɛ san 2 in kɔnɔna la i bɛ se ka dɔ fɔ an ye attaque tun bɛ cogo di a yɛrɛ yɔrɔ tun bɛ cogo di sunɔgɔ tɛ yen don ko don mɔgɔ ninnu bɛna u bɛna attaque kɛ ka mɔgɔ ka bagan suɲɛ ka mɔgɔw bagabaga ka taga mɔgɔ tɛ se ka sunɔgɔ foyi tun tɛ se ka kɛ i tɛ se ka baara i tɛ se ka bɔ yɛrɛ kɛnɛma donc vraiment yen tun ka gɛlɛya yɛrɛ de quoi donc baara yɛrɛ tun tɛ yen parce que bagan mara dugu don sɛnɛkɛ dugu don mais a tɛ se ka fɛn kɛ o tun tɛ se ka foyi kɛ donc franchement an kɔni bɛ se k'a fɔ bi activité économique bɛ ka daminɛ dɔɔnin mais armée ye effort jumɛn kɛ bi fo kana se basigi ma i bɛ se ka mun de fɔ armée ka exploit la ye armée ye effort min kɛ kabini armée kɔni ye kan sigi yen bi armée bɛ patrouille kɛ régulièrement a fan bɛɛ la avion fɛnɛ bɛ yala la sanfɛla la kudayi bi na mɔgɔw bɛ se ka bɔ ka t'i ka baara kɛ ekɔlidenw bɛ se ka taa ekɔli la bi tranquillité nana est-ce que nin basigi in sɔrɔla AES fɛ Alliance des États du Sahel olu ka signature de la nin basigi in nana wa ou bien a ko bɛ cogo di barisabula an b'a ye k'a fɔ T-Site ni Niger ale ni Burkina a n'o de ka surun ani Niger ni Burkina de ka surun bon n bɛ fɛ k'a f'i ye fɔlɔ yɔrɔ in ka bon cogo min na sécurité ma nɔgɔn dɛ mais vraiment armée kelen ka ye k'an sigili daminɛ yen bi
avec les hélicos, avec la patrie, l'armée est en train de maîtriser le coin. En tout cas, pourquoi alliance des États-Unis. Balma a b'a kɛ to crédit banna n bɛna segin a kan tugun mɔgɔw k'a kɛ to han. Ok, an b'a ɲini filɛbagaw fɛ hali bi a ye dɔ fara partage kan sabu an bɛ ka nouvelle min di bi a nafa n'a bonya kama ka ɲini kanubagaw fɛ a ye dɔ fara partage kan kosɛbɛ kosɛbɛ par sabu T7 ale situation an b'o o de kɔnɔna na. Allo. I b'a kɛ to crédit dɔ in banna tɛmɛ ni kuma ye. Allo Ngo. Awɔ. Armée bɛ yen mais bibi na basiki kɔni bɛ mais yɔrɔ in ka bon cogo min na. Fo ka effectif yɛrɛ de caya zone kɔnɔna na effectif. Voilà ni effectif kɔni cayara zone yɔrɔ bɛ maîtriser parce que yɔrɔ ka bon. D'accord an ye kibaruya sɔrɔ ko ɲinan ko école dayɛlɛnna T-site. Aw ye yen sigibagaw ye i bɛ se ka kuma in sɛbɛntiya wa? N bɛ se ka sɛbɛntiya ko école dayɛlɛ la. École dayɛlɛ la hali n'a sɔrɔ classe bɛɛ ma dayɛlɛ mais quand même classe damadɔ dayɛlɛ la parce que gɛlɛya bɛ école la anw minnu bɛ T-site ressortissants yan an jija ka wari dɔ cotiser ka fara ɲɔgɔn kan k'a ci ka taga pour que o kalan ka daminɛ mais gɛlɛya bɛ kalan kɔnɔna na dɛ gouvernement nɛgɛ n'a bɛ se k'a dɛmɛ cogo min na an dɛmɛ dɛ parce que maître classe camanba tun tiɲɛna. Classe caman tun bɛ donc classe damadɔ bɛ yen nɔ an sera k'olu dilan kalan bɛ ka k'olu kɔnɔ mais classe camanba de bɛ minnu binnen don ni tɔn tɛ minnu minɛ hali bi ni kalan bɛ se ka kɛ donc maître damadɔ de bɛ yen fɔlɔ minnu bɛ ka kalan kɛ o maître ninnu na maître 4 bɛ yen olu bɛ sara gouvernement fɛ a tɔ 4 a tɔ minnu bɛ yen olu yɛrɛ bɛ k'u tuju yɛrɛ ka bénévole don olu yɛrɛ bɛ k'u tuju yɛrɛ ka kalan k'u yɛrɛ parce que ko ka jamana mɔ ko ka bénévole mɔ ko ka dugu don k'u ka dugu kɔnɔdenw kalan mɔgɔ maître 4 kɔni bɛ gouvernement bɛ k'o sara. Mais aw mago bɛ dɛmɛ façon jumɛn na bi T-site parce que a ye wele bila ko maliyɛnw ka aw dɛmɛ école ta in na denmisɛnninw bɛ se ka taa kalan kɛ cogo jumɛn parce que an b'a ye k'a fɔ aw mɛnna depuis 2019 kalan tɛ T-site yɔrɔ kun minɛnen don terroriste bolo yɔrɔ kun gɛlɛyalen don mais aw mago bɛ dɛmɛ façon jumɛn na bi. Bi bi in na n ce vraiment ni de kuma yɛrɛ bolo ma yɛrɛ. Dɛmɛ yɛrɛ bi bi in na an mago bɛ mun na. O ye fourniture scolaire ye fourniture scolaire n'an bɛ se ka dɛmɛ ka fourniture scolaire a kɛra cahier a kɛra bic a kɛra lacret ye a kɛra livre ye a kɛra réglé fourniture scolaire fɛn fɛn bɛ ko fourniture scolaire k'a di denmisɛnninw ma ni sɛki. Ani fɛnɛ ka classe minnu tiɲɛnen don. Classe minnu tiɲɛnen don n'an bɛ an débrouiller ka dɔw la wuli mais classe camanba binnen don tɔw tɛ dɔw kunna an dɛmɛ bɛ o classe minnu tɔ dilanni na pour que a seconde cycle tɔ bɛɛ ka wuli ka jɔ. Ani maître minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ ni an yɛrɛ bɛ ka débrouiller k'olu sara pour que gouvernement maître fɛnɛ ka se ka taga yen nɔ gouvernement ka jɛ ka maître tɔw ta en charge. D'accord ni mɔgɔ mɔgɔ k'a bɛ cahier ni saki di aw ma i b'a kɛ cogo di ni maliyɛn min ko k'a bɛ fɛ ka T-site ekɔlidenw dɛmɛ bi ni cahier ni saki ni bigiw ni ɲumankɛli a ye fourniture ni fɛn minnu fɔ nin ye mɔgɔ bɛ se ka aw dɛmɛ cogo di parce que n b'a dɔn maliyɛn baɲumankɛ dɔw bɛ yen walahi an bɛ wele bila u ma u b'aw dɛmɛ maliyɛnw bɛ se ka aw dɛmɛ cogo di ni nin minɛn ninnu ye an b'a kɛ cogo di. Ni i bɛ ni téléphone numéro min y'an wele mun na nin. Association pour le développement de la commune numéro de Bénin. Association pour le développement de la commune de la région de T-site. La commune de T-site. Donc vous m'avez dit mɔgɔ an wele nin numéro in na ka dɛmɛ mun ɲini k'a las'an ma an b'a bɔ bɛɛ b'a ye wa an bɛ taa kunbɛn wa a bɛ diya an ye. E ka segin numéro in kan tan n k'a fɔ baɲumankɛw k'a mɛn minnu bɛ fɛ ka aw dɛmɛ ni saki ni cahier parce que ɲɛ bɛ nin kibaruya in na nin diyara maliyɛnw ye ni fɛn bɛɛ T-site ye zone de 3 frontières de ye T-site ye attaquera siɲɛ joli kalan tɛ yen terroriste kun kelen bɛ k'a minɛ ka tila k'a ye bi ko T-site ko école dayɛlɛnna ko aw de ko ten aw de y'a seere ko école dayɛlɛnna n bɛ fɛ ka numéro in fɔ maliyɛnw k'a mɛn. Donc T-site n bɛna numéro in di. 78. Oui. 42. Oui. 85. Oui. 48. Awɔ. E ka segin a kan tan. 48. Segin a kan tugun. 78. 42. 85. 48. Maliyɛn mɔgɔ ɲuman dɔ y'a bila commentaire la maliyɛnw bɛ Mali fɛ dɛ dɔ y'a bila commentaire la déjà. An yɛrɛ mun ye T-site mɔgɔw ye an yɛrɛ de wari fara ɲɔgɔn kan fɛn caman ta ka ca pour que kalan ka daminɛ mais ni an ye dɛmɛ sɔrɔ
an bɛ se k'a fɔ sababu ni i barika kama an b'i fo k'i balimadenw la parce que i sera k'an wuli k'an ɲininka an ka kungo la et puis an ka malidenya la parce que bi bi in na Mali ka wuli k'i jɔ ka di bɛɛ ye. ayi ne yɛrɛ bɛ layidu da aw ma allo. donc association yɛrɛ de wulila k'i jɔ association pour la commune de Tessit. an y'a faamuya n balimakɛ n bɛ fɛ ka min fɔ aw ye ne yɛrɛ min bɛ ka aw ka appel question poser ne min bɛ ka aw wele ne yɛrɛ ye saki den 50 layidu ta n b'o d'aw ma saki 50. ah d'accord. o ye ne b'o bɔ n yɛrɛ kun k'o da aw ma parce que Tessit gɛlɛya tun bɛ Tessit kan ne b'a dɔn ne Boumabel b'a dɔn n b'a dɔn k'a fɔ Tessit de ye tubabuw ka nimayɔrɔ ye walasa Mali yɛrɛ bɛ bin u tun bɛna don yen de fɛ k'ale ka Niger bin mais i ye kuma in fɔ ne kelen kun ye sigi ka kuma in fɔ mɔgɔ kun sabu hadamaden kun tɛ se ka da la ko Tessit ko école bɛ se ka da la Tessit nin na. école dayɛlɛla ten Ala barika ni armée malienne barika. Ala barika ni armée barika école dayɛlɛna donc. activité économique daminɛ don. quelques activités économiques. Mali. entre les trois frontières mɔgɔw bɛ ka yala yala ni ɲɔgɔn cɛ. ka na feere ka intégration créer quoi. d'accord donc ne kɔni ye saki 50 ne y'o layidu ta aw ye n'Ala sɔnna ma ne bɛ numéro in wele ka saki 50 san k'o di ni mɔgɔ mɔgɔ y'a dɔn i bɛ fɛ ka ɲuman kɛ numéro bilalen don Tessit ekɔlidenw voilà an ni mɔgɔ min nana a di ne Boumabel yɛrɛ ma wayi. a kɛra dɛmɛ fɛ pour que école nin ka wuli. ka tila k'an dɛmɛ gouvernement ka se k'an dɛmɛ n y'a sɔrɔ maître minnu bɛ yen nɔ ni gouvernement bɛ se ka dɔ ta en charge bien vrai que dɔw bɛ k'a kɛ bénévolement parce que bénévolement kama mais ni gouvernement bɛ se ka u dɛmɛ cogo min fɛnɛ o fɛnɛ ka ɲi quoi. mais école maître dɔw taara bénévole dɔw taara cours olu bɛ ka taa cours di u yɛrɛ ma bénévole. cours la yen nɔ yɛrɛ des retraités. des retraités. awɔ. e k'o dɔ ɲɛfɔ tan retraités minnu taara u yɛrɛ ma olu y'a kɛ condition jumɛn na. bon olu sigilen bɛ fonctionnaire de u bɛ retraite la yen nɔ olu yɛrɛ y'a ɲini k'a fɔ k'u yɛrɛ tɛ se ka bénévolat kɛ. awɔ ko b'a kɛ. donc vraiment ni association in tɛmɛna association in fɛn fɛn mana d'an ma an b'a bɛɛ bila ka taa k'an ka kilasiw réhabilité n'a ye fɛn fɛn sɔrɔ bɛɛ bɛ bɔ a kalama e yɛrɛ sababu wɛrɛ e bɛ bɔ a kalama ka kilasiw bolo k'u jɔ ka tɔli kɛ dɔw la pour que san wɛrɛ ninnu ka sɔrɔ seconde cycle 12 bɛ yen. wayi n'Ala sɔnna ma an bɛ continuer ka ɲumankɛlaw wele baɲumankɛlaw wele mais an bɛ welewele da bila ni mɔgɔ min y'a dɔn i bɛ fɛ i bɛ se ka na fourniture di ne Boumabel yɛrɛ ma ne yɛrɛ kɔni yanni k'a fɔ i bɛ mɔgɔw ta minɛ k'a di i yɛrɛ ka dɔ de saki 50 n'Ala sɔnna ma ne b'o san ka t'o di aw ma. Ala k'i sara ɲuman na. amina arabi. Ala k'i sara ɲuman na i n'o ka mun kɛ Mali ye ani Mali armée bɛɛ bɔra kalama sa o. wayi. e kɔni e ta ye de dɔrɔn de sisan e bɛ dugawu dɔrɔn de bɛ e datugu sisan. a diyara n ye. e kɔni vraiment Ala k'i sara. a diyara n ye. Ala ka armée Ala ka se di an ka armée ma Ala ka Mali kunkolo kɔrɔ ta. amina arabi. an bɛɛ de armée kɔ ni mɔgɔ min tɛ armée kɔ o tɛ Malien ye. walayi. voilà o tɛ Malien o ye mɔgɔ wɛrɛ ye. merci. parce que an b'a dɔn an bɔra mun na an b'a dɔn an filɛ yɔrɔ min. ça c'est vrai. ça c'est vrai. merci beaucoup. voilà. merci Ala k'an bɔ su la. amina merci beaucoup. Jawara. nba. solikɛ yɛrɛ awa bon Nawari ne yɛrɛ bɛ taa ma. bon maliyɛnw a ye nin ye ko école dayɛlɛnna Tessit Musa n'i kun bɛ nin fɔ mɔgɔ mɔgɔ ko Tessit bɛ se ka sumaya armée Mali ka effort bolo i kun ko nkalon don ça fait ni ne kun b'a nin k'a la maliyɛnw k'a mɛn i kun tɛ se ka da la san 3 kalan tɛ se ka kɛ Tessit. Tessit c'est dans la zone de 3 frontières. an b'a ɲini maliyɛn ɲumankɛla bɛɛ fɛ maa o maa bɛ yen k'i bɛ se ka nin denmisɛnnin ninnu dɛmɛ maa o maa bɛ yen k'i bɛ se ka Tessit ekɔlidenw dɛmɛ k'i bɛ se ka armée ka effort nin dafa ni nin den ninnu ma taa ekɔli la ninnu de bila ka marifa ta dɔrɔn kɛ terroriste ye ni kalan ma kɛ nin den kelenw de bɛ tila tugun ka tila ka marifa ta k'u ka dugu kɛlɛ donc nin ye développement sira dɔ de ye n'an kan ka fɛn fɛn kɛ ka jamana in dɛmɛ ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ an kan k'an cɛsiri k'o baara de kɛ parce que ni min fɔlen filɛ nin ko kalan daminɛ Tessit ah Musa nin ye kibaruya ye dɛ depuis 2019 terroriste kɛlen bɛ ka blocus sigi armée ye kan sigi Tessit ka dernier attaque kɛra 2022 ni terroriste kun sigilen bɛ Mali armée y'u gɛn ka bɔ yen bi ko kalan dayɛlɛnna ka wele bila ɲumankɛlaw ma maa minnu bɛ yen k'u bɛ ɲuman dɛmɛ maa minnu bɛ yen k'u bɛ se ka se di numéro bila la
numéro blala numéro blala mama be qui se ka demain di ne buma bel wele ici sakiye ici kaye ici régulier ici fin sugu suye ka tesit ka demain anya nyini fe I kan demain ni demain I kan demain ni demain tesit be se ka école dom be se ka ta tout man kala parce que na fura de masaw terusu gena ka budala amame utira demsenu ko musaka so ka fo ku be se ka sagi sanga du diuma ku be se ka fengu sanga du diuma u be yorom na ko bi école maîtrise volontaire nan de tara retraité ou le retraité de là ko fara école maîtrise nani wala ka école maîtrise cheki donc classe cheki de dailena école de mumbe anya compter école de banani ani doni o de sur la même kata école là donc en bas fo retraité nani de tara do le retraité là déjà ou ko non ou fene beta fara école maîtrise toka ka cours di alakama ka cours di alakama donc mo ça fo classe do dailena classe do be olu bininu mais pour que kani ben noya a to be ala de bolo na ya damine nyina san wore be ala de bolo déjà que armée tara kaba administration tara armée be yoro be sécuriser patrouille bala ka ke bo ministre ma se kan ne ke ministre de srande Mali armée de ni ke donc amba nyini befe mama se kan demsen nunu deme ala ni kra kama ala ni kra kama ka bo ki e kaidi iye saki di iye régli di iye ardoisi di I mana fe sugu di de même c'est à ce là ni ma se kala soro be buma bel wele saki I se baraka fen o ba soro o be numéro mun blala e se ko wele no association des ressortissants pour le développement de la région de Tessit ou association RFNB donc mo be se ka blawla Musa amete mananga émission toy inshallah ka o bismillah ka fo malien ye ko Mali bloqué kele ko région kele na ko dailena voilà voilà ninte on kuma kane ni dugumo ore kuma kane ko armée ka effort ko ka fo une zone qui était sous blocus des terroristes pendant 3 ans barafouité oro de dale n'influence voilà bo baba do ka fo atom na jidi kata ka sababu ke mi anga mo fara ku jera ka fara nyonga no ye Mali Burkina ni Niger ka alliance do ke pour que yo le mi se ka sécuriser tout comme na ambe do ka bi alaka basigina Mali kon nana amina arabi bo ameta nyefe ambe ka tibaro soro ka fo ko irisibina centrale nucléaire do daile en pays Mali kon nana awo yarama bitima kalamala centrale nucléaire nani irishibno o daile et nucléaire type o centrale nucléaire nani façon nani abno o daile a folo e muye bo don centrale nucléaire chimique abno o daile o ye ame engrais ko manga mina noko kola ani Mali yere sene bisa ke to mina samia kana kala climat kana kala wakati be samia ka sekake da fentement be am se ko sene ke to jume ka damine kay fo kidal ça fait quoi que ça soit zone qui pleine ya kana ke pleine au centrale mini ignachi au barabema no bora centrale agricole no fait et nucléaire agricole no fait daile au nucléaire agricole ni fene ka barate foye ka damine segu babolo fait ka yelen ka ta fo bajangara fo koro fo plateau dogona o kuluwo konna nunu ka munumunu kana fo ombori jabaw ni fond de mina sene o yoro fene donc en fils bourem kana direi yemina ke blé sénéro di blé bon blé de bina séné 600 il va ko faire donc nucléaire ni ga barfa nucléaire ni sabana mu yebo don o nucléaire médical di Musa ale be cancer ka cancer wala ma bana do bi la min nga opérer ibe se ka ale di barake ka ta ka bointe nga so yi fanshi ma fara donc malien bina bo Mali médecine de bina war la do ba ko impôt ni do me tugo jume ibaro ko Tunisie ni Maroc médecine me war na do akum seto malien mi meta frake Tunisie ni Maroc ale ni fin malien gouvernement be min don ko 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 frake la 900 millions par an famo ko frake la donc amena ka fo o de bina daile bi centrale nucléaire médical o de bina daile en fin ale be bana geleman banunu care et fentro di tumeur nunu fo ka tabla cancer abina ni pede frake Musa anga hôpital bina ward de la do ba ko fenre ina ward de la do donc ate fo blinga fo ko médecin be grève mun kay do France la warga non avec doublé di en bas doublé di en bas doublé di
donc au central ni au nucléaire médical ni au latigɛra n'o bɔra yen central atomique fɛnɛ bɛna jɔ o fɛnɛ ni dɔ nin fɛnɛ tɛ kelen ye o bɛna nin fɛnɛ signé ka na n'o fɛnɛ tɔrɔmɔ in o fɛnɛ bɛ ka nalen o ye mun ye o ye duguba kɔnɔ terrain de ka terrain bolo duguba kɔnɔ k'a daminɛ kabiri Moribabugu fanfɛla in na ka na fo Garabali la fo Kati droit la ka munumunu o fanfɛla ninnu na terrain de bɛna taa yen ayi ɲɛ b'a ko métro bɛ cogo min na n'i bɛ Faransi ni fɛn ninnu na ka bɔ banlieue dɔ la ka na duguba kɔnɔ o bɛ cogo min na o terrain jalama u bɛna o fila de fɛnɛ kɛ métro de don cɛ ɲumanba in non ale ka teli de donc a bɛ kɛ sisan mɔgɔw bɛ se k'u to yan ka taa baara kɛ Kulukoro ka segin ka na nɔgɔya la mɔgɔw bɛ se k'u to yan ka taa baara kɛ dugu la ka sɔrɔ a bɛ navette mobilité de nɔgɔya Bamakɔ kɔnɔna la et puis a bɛ kɛ sababu ka dɔ bɔ circulation yɛrɛ gɛlɛya la ani riches na baara bilala nin na ka ban donc o baara fɛnɛ latigɛra ko ka bɔ Moribabugu kɔfɛla in na ka na ale ni ka taa bila fɛn tɔgɔ ye di Guana Kanajigila plutôt Kanajigila fanfɛla in na terrain mina boni ye parce que ni ko bɔ Kanajigila yɔrɔ na ka na duguba kɔnɔ a ka gɛlɛn fo k'a faga bon tɛgɛ bila o fɛnɛ la tun o fɛnɛ papier olu signé na walasa ka nin baara bɛɛ nɔgɔya an n'u ka société dɔ fɛnɛ tɛgɛnɔ bila fɛnɛ kɛ olu fɛnɛ bɛna 200 millions de litres par mois olu bɛn'o d'an ma an n'olu ye contrat signé carburant 200 millions de litres parce que an ɲɛ b'a la usine minnu bɛna jɔ Mali la sisan ani riches bɛna usine minnu jɔ usine minnu mago bɛ carburant na bon n'an ma carburant dɔ di fana ka wuli yanni an ka pétrole ka bɔ parce que ni riches ko dans 3 ans an ka pétrole bɛna bɔli daminɛ daminɛ k'a daminɛ ka na T-Site ka bɔ T-Site ka na ZTZ ka bɔ ZTZ ka na André Bougane ka na André Bougane ka na Tessalit ka bɔ Tessalit ka munumunu ka jigin ka na nin bɛɛ ye pétrole bɔ pétrole de bin i b'a fɔ fɛn wɛrɛ on a 50 millions de mètres cubes de gaz o fɛnɛ bɛ yen donc an bɛ baara kɛ ni ristourne de san o de y'a to kɛlɛ nɔgɔyara ka ban i ma ye investisseurs de bɛ ka nalen san nin b'a yira k'a fɔ ko Kidali récupéré ye 10 000 de nin b'a yira k'a fɔ ko Aguelou minɛlen ye 10 000 de maliyɛnw k'u sigi a lajɛ a tɛ jeudi wɛrɛ sɔrɔ tugun a bɛɛ bɛ ban pewu investisseurs bɛ ka nalen parce que ministre ni délégation min taara délégation tun kan ka na su in na mais ko Poutine ko k'u ka to yen ko partenaire wɛrɛ bɔra yɔrɔ BRICS mɔgɔw de bɛ ka partenaire wɛrɛ bɔra fan wɛrɛ fɛ ka na olu bɛ fɛ ka contrat wɛrɛ signer ni Mali ye tun donc Kayi mara kɔnɔna la k'a daminɛ Faliya nɛgɛ min bɛ yen u bɛna usine de construction automobile de jɔ yen ani montage mobili kelen o de montage baara bɛna kɛ o mara kɔnɔ ka taa ale ni u bɛna énergie éolienne de fɛnɛ kɛ i bɛ éolienne dɔn o ye fiɲɛ ka courant di fiɲɛ fa bɛ munumunu e ta yɔrɔbaw la sɔn a fɛn bɛ munumunu a bɛ munumunu o ye courant de ye o ye courant de ye a bɛ fɔ o ma ko énergie éolienne ko Kayi mara kɔnɔna la k'a daminɛ Kayi ka taa ko Irisiw ko k'o bɛ ɲɛ yen kosɛbɛ ko Kayi fiɲɛ ka bon donc n'i y'a daminɛ san ka yɛlɛn san ka taa Tomia ka yɛlɛn ka bɔ ni komi i bɛ taa vers Mopti fanfɛla ninnu na yen bɛɛ bɛna kɛ parc solaire de ka taa fo ka taa bila an ka o kuma na Agadez forage kɔnɔna la n'o ye Kidali yɛrɛ mara kɔnɔna ye plaquettes de bɛ ka fɛnw de bɛ ka taa jɔ yen sisan an bɛna o baaraw de kɛ mais centrale civile ni o fana kɛrɛfɛ tugun centrale nucléaire militaire fana baara bɛna kɛ yen olu ye bombe i b'a dɔn ko uranium min b'an fɛ yen ale suppodimoni dɔ bɛ yen a suppodimoni n'o y'a bo dɔ ye o de ka jugu bombe de fragmentation fana ma bombe min bɛ jigin f'a ye k'a fɔ fo radioactive b'a la ale rayon n'a jiginna a bɛ dugukolo sɔgɔ jusqu'à 10 mètres de profondeur o de ka jugu terroriste ma cɛncɛn na parce que n'ale bombe n'i y'ale ci cɛncɛn na terroriste bɛ se ka mobili dogo cɛncɛn kɔrɔ e t'o kalama terroriste bɛ se ka mobili kunturu u b'a dogo cɛncɛn kɔrɔ awɔ u b'a dogo cɛncɛn kɔrɔ u bɛ don kuluwo fana kɔnɔ n'i ma bombe sɔrɔ bombe bɛ kuluwo pick-up kelen kelen beji u b'a dogo cɛncɛn kɔrɔ donc Sikaso fɛnɛ u bɛna usine de fabrication de munitions fɛnɛ industrie de fabrication de munitions fɛnɛ jɔ yen kɛlɛ la fɛn kelen min ka jugu ye munitions de ye donc k'a daminɛ balle 7,5 mètres la k'a daminɛ 9,7 mètres la k'a daminɛ 17 balles la n'o ye 14,5 ninnu ne ka tila ka bɔ la ka tila ka na 12,5 millimètres la k'a bɔ la ka na 7,7 millimètres la olu ye PA balles ninnu des armes individuelles petites armes automatiques fitinin ninnu ka tila ka bɔ la ka na AK-47 na ka na AK-47 la ka tila ka na bɔ ka na PKM ninnu na non nin bɛɛ balle dilanyɔrɔ de bɛna dayɛlɛ balle cartouche de bɛ na yan donc i ye ko kɛ dɔrɔn an y'i ka ko ban kɛlɛ kɔni balle munition t'an kɔrɔ foyi la u bɛna o usine fɛnɛ baara kɛ Sikaso
o fɛnɛ bali dilanyɔrɔ usine de bɛna jɔ Sikaso donc ka bɔ Sikaso la ka yɛlɛ ka na Galamina fanfɛla in na ka na yɛlɛ u bɛna o kuma na fɛn min ye bombe a b'a fɔ bombe ma ko S13 bombe mun bɛ don hélico ninnu da fɛ aéronef yɛrɛ armement n'an b'a fɔ hélico ni avion d'entraînement ni fɛnw olu bali quoi les munitions des aéronefs de pointe à dilan yen olu fɛnɛ marifa dilan o bali dilanyɔrɔ de bɛna kɛ yen o la guerre bɛ k'an bolo ji min di parce que guerre ça les b'a kalama les munitions coûtent cher donc guerre bɛ k'an bolo i b'a fɔ ko ji min a minɛn de b'an bolo on a des matières premières. bon an fɛ yan nɔ kurantigɛ kɔni ka ca yɔrɔ diɲɛ yɛrɛ kɔni bɛ ka développer ka taa est ce que hali bi an kan ka évoluer ni groupe ni fɛnw ye tuguni. o banna o sisan nɔ mois de janvier u ka mɔgɔw dɔw kan ka na expertise fɔlɔ kɛ Mali mago bɛ combien mégawatt la ɲinan i b'o dɔn wa 460 mégawatts Mali ka consommation annuelle y'o de maintenant 2024 demande kura minnu farala kan Mali doit aller à 520-550 mégawatts donc dɔ de bɛna fara kurantigɛ barika kan ni nin système nin tɛ ça fait an b'a miiri ko kurantigɛ bɛna nɔgɔya an bɛ ka taa système min nɔfɛ ka na n'an ma bɔ groupe kan dɔ de bɛ fara a kan ka taa parce que mɔgɔw tɛ min dɔn énergie bɛ 1 million de litres de jeni carburant na par jour 1 million de litres énergie b'o de jeni carburant par jour i b'a dɔn énergie ka resté joli par mois 18 milliards par mois i b'a dɔn énergie bɛ joli de dépenser la 24 milliards énergie bɛ 24 milliards de don walasa ka 18 milliards sɔrɔ donc nin système min filɛ nin nin bɛna kɛ mankanba de ye Mali kɔnɔ parce que minnu bɛ carburant di sociétés ma ani minnu bɛ don ni carburant u b'a fɔ k'u tɛ jɛn ni nin bon alors que carburant n'a bɛ bɔ ni France ka système ye ko France ternɛriw n'o ye France coxeurs ye olu mana taa carburant ta asiatiques ni RBLS mɔgɔw bolo n'o ye riches ye olu de bɛ carburant coxer ka caution bila ka carburant bɛɛ ta k'a sous-traiter anw ma bon n'o kɛra carburant bɛna carburant bɛna 115 120 kɔnɔna la maintenant ni riches yɛrɛ y'a ta ɲɔgɔn bolo olu bɛ se k'a d'an ma 48 52 ɲɔgɔnnaw la donc an bɛna feere 65 donc français ka société min bɛ coxeria kɛ o tɛ don an cɛ bilen bon nin bɛ kɛ sababu ye usine an b'a fɔ o ma ko PME petite moyenne entreprise misɛnnin baden de bɛna créer sisan nin ye Mali baarako bannen de nin m'an permet e Musa b'a fɔ sisan non e n'a minɛ maliyɛn e ka bila i kunna maliyɛn bɛ 8 heures de baara i b'a dɔn a bɛ joli sɔrɔ indice la 42 000 francs o de y'an ka SMIC ye SMIC de vie an ka SMIC ye 42 000 francs de pour 8 heures de travail bon i b'a ye maliyɛn tɛna 8 heures kɛ mɔgɔ si bolo bilen k'a sɔrɔ i ma 200-300 000 d'a ma donc indice bɛ yɛlɛn diyagoya la indice bɛ yɛlɛn i bɛ Mali min kɔ diɲɛlatigɛ la o Mali de ye nin. mais bubu hali bi mɔgɔ dɔw b'a la ka ɲininkali kɛ ko an bɔra France bolo ko ka taa an don Irisi bolo yalama an ye jumɛn sɔrɔ Irisi bolo o partenaire dɔ de tɛ nin ye sisan wa e ka bila i kunna sisan terrain fɛn an ni France tun bɛ jɛɲɔgɔn la waati min na ko fɛn caman bɔ anw fɛ yan nɔ ko France de y'olu fana e k'i bolo don a dɔ la tan ko France ye min jɔ yan ayiwa komi u y'a fɛ e de ye u tɛ se k'u ɲɛ jɔ k'a ɲɛfɔ e u y'a fɛ e min ye dɛ e k'i ɲɛ jɔ fɛn dɔ ko France y'o jɔ yan tan n'a bɔra hôpitaliw ni France yɛrɛ ka furakɛ yɔrɔ ni fɛnw na a dɔ fɔ dɔrɔn i ɲɛ bɛ fɛn o fɛn na nin ye pont fara autodilanmisɛn ni fɛn ninnu kan nin bɛɛ ye Irisiw ni Chinois ka fɛn jɔlen de France ma foyi jɔ yan hali France ma fɛn jɔ a yɛrɛ fɛ yen kuma tɛ mɔgɔ wɛrɛ baara ma kana o kuma yɛrɛ fɔ yan yɛrɛ kana o kuma yɛrɛ fɔ yan parce que France ma baara kɛ yan donc n'o bɔra terrain kunkolo fɛnɛ b'a la u bɛna troisième ligne fɛnɛ jɔ il y a 2 lignes ferroviaires au Mali terrain sira ye 2 de mais o terrain sira 2 la ça ne répond pas aux normes internationales i b'a dɔn ko an ka arayi ye 1 mètre de bon Irisiw bɛna terrain min d'a ma i b'a sen mètre dɔn a sen 1 mètre et demi de Irisiw bɛna terrain min d'an ma tellement que a terrain ka bon a kunkolo ka bon a moteur ka bon a bɛ doni caman de sama fɛ ka taa a bɛ se ka litiri 100 ni 500 ta ɲɔgɔn fɛ ka na port la wagon bɛ don a la ka taa ni wagon 100 ni tanw ye ale sen gansan ye 1 mètre et demi de ale terrain sen donc o tɛ bɛn an ka arayi ma Irisiw bɛna arayi kura de kɛ sisan ka bɔ ka taa Diboli o arayi sen o terrain dɔrɔn u bɛna arayi kura min kɛ o arayi ka bon ni 1 mètre et demi parce que o terrain yɛrɛ sen dɔrɔn 1 mètre et demi u bɛna kunkolo kura min d'a ma donc i ye nin partenaire ye sisan donc an bɛna donibaw de ta ka don n'a ye
commerçant bɛ lafiyabaw sɔrɔ namara mun bɛ kɛ carburant dili la ka carburant bɛ suɲɛ ka taa dɛ nin bɛ kɛ groupe in kɔrɔ dɛ gouvernement bɛ nin de bɔ dɛ le gouvernement dépense l'énergie dépense 800 millions par jour a bɛ don carburant na 800 millions par jour énergie b'o de don carburant na diɲɛ bɛ ka évoluer nin ma mɔgɔ bɛ nin kɛ bilen yan tilema jamana est-ce que mɔgɔ bɛ nin kɛ bilen wa bon o de banna awɔ ma yɛlɛna tile ko la wa bon ala nana o parc solaire de o de bɛna daminɛ ka yɛlɛ ka taa ça fait que mɔgɔ sini facturer mɔgɔ ka so tugun ko a don ta bɔ ta 20 kW 10 kW da don ta bɔ ta kɛ ka taa dɔ b'a la dɔ jɛna n'o courant bɛna kɛ fu de bon o de y'a to usines bɛ ka nalen investisseurs bɛ ka nalen bon nin de ye an ka partenariat diya ye ani BRICS mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ en tant que tubabu ka opérateur économique b'i fɛ guerre u bɛ guerre financer ni tubabu jɛra n'a ka opérateur économique a ka commerçant mana a bil'i kunna k'i bɛ attaquer ka foyi t'a la bon en tant que irisiw ka opérateur économique bɛ yan u ka société baw bɛ yan u ka partenariat baw bɛ yan a bil'i kunna k'u b'an ka guerre u n'an bɛ jɛ ka guerre baara kɛ parce que irisiw ka service de renseignement ko France kan k'an attaquer k'u ka mɔgɔw kan k'an attaquer peut-être dans les jours à venir. Ça fait le 11, le chef des services de renseignement russe. Alors les Occidentaux doivent déstabiliser le Mali et la Centrafrique. Donc, Français est le chef d'état-major. Nous avons le Sébastien Lecornu. Allez, ko terrorisme quand Mali là, quand Mali là, terrorisme quand Mali là, ko semaine ouvrée. Ah oh, ko semaine ouvrée. Allez les terroristes. Allez de fo kunu, kuna sini. Ko anye irishi janfali me ko aturi fait irishi français janfali ko aturi shigo ko terrorisme be Mali là peut-être wati pungurun doron donc o de bina ni tesalit kan ni agelo kandili ibina ka fo amina min da seman sigilenga seman amina min ga seman na sini ou be sini ngene e ka to la jabay parce que anye kan nga dama do kilima ta poste avancé mbe ministre kelme ko poste avancé duma e ma ministre ko kale jorno ta la voilà ok ibara ka foko ibara ka fen fosi dano olu be pen na famoyi mais war ko yi ambe France bolali be war ko na o to ça ngoni anga mini ko be de bane wadra France joro on ni min contrat fin manaka o min réserve mu be obtadi France va France bo mo rewra France ton de France boula la France doit être la 4e réserve d'or mondiale 2500 tonnes d'or de France boulou marala mais tonne gramme kelite Mali boulou mara donc il va voir comme faut voir ko kuma banade o tu voir ko kireli no kabakana voir ko te devare quoi il va faut ko alaka o donner la nadro bana quoi e ben be ga to la gri blo cefal e bo ke to di ibe c'est pas et bien il tout de kata pétrole marché de risou maka gazi ini gazu ni fin et puis on Mali formé 5 ans de 5 ans qu'on a la Mali rebi donna baisse on a un contrat dans 5 ans de 5 ans on va former oui école soda et fin école pétrochimie oui université ba fene et risou quand on fait installer kakla on a d'offre bourse fene ka on a école so bare daile an ingénieur ni docteur ni master tout na borom ambe France bolo sanumbo la bini a san binane ilaga école sanumbo école faculté publique Mali bula ah boy risou no kéré ka ko luté même ko fene olu bi former ki bla yere ba to ki yere université fene ba u kan ko fene brigisi no o je nyoko yakari ay nité mega munya fene Moussa ambe 4 séjours de nake Mali la ka 4 séjours chechi do Mali ko ka kalokele ngatu kité yininga wallahi c'est fini 4 séjours de nale Mali la ambe 4 séjours de ke ni pate Mali na ke aventure dugudi bere bina tunga la assistant bere bina le tunga la assistant ni Mali jato de donc en commerçant ni fait on y est li banto de mais centrale nucléaire ni gouvernement ma kanga da fonctionnaire mun be choli ke centrale ko loka bonde centrale ko loka bonde anga ben chama be no be mi nye fina ibeta bi kata soro mais mina ndama shonga kuma do fina prime de risque abo même ta Norland ay prime de risque yere barakero la prime de risque malla baro jolla 10 000 francs il est ingénieur il boulot be machine il tire se ka tige il semi se ka tige il kulo se ka ci il se ka sa et baro prime de risque be faire ka salaire ga 10 000 francs donc à kanga da gouvernement central ni central be kem robe bla condition de là ni central ka be pété dongo do ka fo ko meta somo mino blanc ka fo ni en koreke dim comme te faire no kata da central kuna central nucléaire na le tira dongo la be dugu chundi
ou bien kata kume cigarette mi kata cigarette mi na kata to non awa ou bien temi ka to la tasma ka kulungulu ka do akoro ha Allahu akbar ala kan kisi kan tagama ni ay abe dugu munu na série de bulu organisation na de koro ka mo bla yoro la ka mo bla yoro la ka fo ame mi organisation na ni interge de ni en ko de ou bien ni poste dumain ou bien ni yoro salaire kacha mbe ndem bla ka tay nu ya ka dro Mali be exploser carrément. Donc, jour d'obé, amaka Mali Kouramina, en Namarate Bentoune, Mali be niveau munasisan, les fonctionnaires corrompus, pour tirer des fouilles, en nous tire à barrer tout. Parce que Mali Kouramina, il risque de Mali Kouramina. Mogo de bra juru douana mogo de namka barake donc nama barake ka a barake be Mali bobo la sane choli te tugune donc kana da Mali zompe ka kana da Mali jujuwe ka kana da Mali procureur ou kana kine mogo la ble choli la de ka fo ni nga mogo be kasana ou liberté provisoire ka fait 20 milliards dou 6 mois avec la liberté provisoire nous ya ka dro richu fene bu ko douana parce que corruption est crime ka Mali fait bêtier fait corruption est crime ka Mali fait bêtier Mali mogo be mina bi Mali quoi teta bada na madani jogo de parce que an jogo mi ra français ou la na yo nyogo yare richu lo do richu ba ko ka fo e de yo ya mana be partenaire min kan do ka barake non et fin ça kala de on ko reke de nous koromso de nous de akara tane ay caution sur la justice là caution de justice là de parce que ni ay malien me wor du dorete das kala wora ka sola 20 milliards 30 milliards ko liberté provisoire ou be ka mangene ma be malien a word banati wuli funa ay word du o mayne munu yɛrɛ terrain biais falsifié an bɛla ka munun kan na k'olu kun ye liberté provisoire mɔgɔ si m'a sɔrɔ mɔgɔ si ma liberté provisoire sɔrɔ mɔgɔ si m'a sɔrɔ Mali liberté provisoire de bɛ ka malien bila tiɲɛni na parce que ni min banna ni min taara kaso la dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ dɔrɔn o ka bana tɛ wuli fana ye wari dun o man ɲi kelen filanan fana ye mun ye tugun liberté provisoire de bɛ di mɔgɔw ma nɔgɔya la mun mana wuli liberté provisoire hali i ka jugement yɛrɛ ma ban fana liberté provisoire 20 milliards dun bɛ ka pisa fɛ ko liberté provisoire n'a bɔra est-ce que a bɛ segin tuguni au bɛɛ kuma mɔgɔ dama liberté provisoire la Mali la c'est trop donc Mali kura tɛ taa bi ni niveau de justice ma yɛlɛ n'an m'an ka système falen k'an ka an ka critères falen an bɛ ka taa centrale nucléaire ko kuma min na ani éolienne na n'an ye erreur kɛ dɔrɔn catastrophe yɛrɛ b'an bɛɛ détruire catastrophe b'an bɛɛ détruire ça je te dis ale tɛ taa ni sigiɲɔgɔnya ye a taa ni teriya sira ye k'a fɔ ko nin poste in ka di n'an y'a kɛ dɔrɔn ni riches fana tigɛra n na diɲɛlatigɛ la o y'a bannen parce que corruption de bɛ mɔgɔ tigɛ mɔgɔ la hali an bɛ ka Faransi mun fɔ nin n'an corruption yɛrɛ de y'a kɛ sababu ye ni Faransi ɲɛ donna anw na awɔ a fɔ ne y'o f'i ɲɛna dɛ Faransi non ça an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɛ non corruption de y'a kɛ ni Faransi tigɛra anw na Faransi bɛ ka mun kɛ a sera ka kɛ Modibo Keyita la min ka kɛ Faransi bɛ ka min kɛ Mali la bi a y'a kɛ Modibo Keyita la wa voilà donc Faransi bɛnna dirigeant mun fana ta ka jamana fɛ an b'a fɔ Faransi an bɛ jigin Faransi la mais an yɛrɛ ka mɔgɔw sen b'a la donc an bɛ fɛ an ka mɔgɔw de ka bɔ yen Mali administration kan ka nettoyer de ka administration ci ka bilayi ne ka sɛbɛn de f'i ye parce que i tɛ min dɔn Musa mɔgɔw tora fonction publique la ni arrêté de ye dɛ arrêté ministériel diplôme ko t'a la dɛ donc k'a f'i ye parti bɛ liste bila ka na liste bɛ taa politiciens b'a dɔn ne bɛ ka min fɔ politiciens minnu y'a kɛ u b'a dɔn mɔgɔ caman y'i ban ka taa ka taa élection la 2007 ka taa a contre ATT 2007 u ma taa mun kama u b'a dɔn quota fonction publique quota de tun bɛ na baarakɛyɔrɔ la nin karisa in ka liste ye nin ye nin ka liste ye nin ye nin ka liste ye mɔgɔ si ka ne sɔsɔ o la o ni min ye ne sɔsɔ o la dɔrɔn ne bɛ taa fonction publique la u bɛ taa liste sama k'a bɔ liste nana cogo min na an b'a f'i ɲɛna a kɛra tan arrêté ministériel de don concours tɛ dɛ Mali fonction publique ni concours cɛ ni Assimi nalen tɛ concours tun tɛ kɛ arrêté de tun bɛ ka mɔgɔw ta Aïssa secrétaire économique la sa non moi me ka min ɲɛ f'i ɲɛna n'u ye n sɔsɔ n bɛ baarakɛyɔrɔ tɔgɔ yɛrɛ fɔ comme an tɛ nin na quoi alors même faux diplôme liste bɛ ne bolo e b'o kalama bon faux diplôme liste bɛ ne bolo o bɛ ne bolo faux diplôme liste donc ne ka kuma to kan faux diplôme in tilala ka na kɛ mankan tuguni 2012 tɛ ayi o tɛ o ye douane ta ye o tɛ jamana ka waati ta tɛ o tɛ faux diplôme wɛrɛ Mali faux diplôme bɛ Mali fonction publique kɔnɔ c'est trop il y a trop de faux diplômes donc an ka pan olu kunna o ye jamana baarakɛlaw ka ressort ye mais an bɛ ka taa Mali kura min na n'anw kan bɛ taa ni yuruguyurugu ye nanzara occidentaux tigɛra na cogo min na an tɛ pan o kunna dɛ o de bɛ kuma bɛ fɔ pour que kura bɛ se ka latilen cogo min na parce que an tɛ fɛ faux diplôme wɛrɛ tuguni u kɔni an s'était fo bon mɛ min ye f'i ɲɛna a falen de don i bɛ Mali de la i bɛ cadre ye ka wari minɛ mɔgɔ la n b'i den na passé Mali de la i b'o ye yan i bɛ Mali de la Musa i b'a ye k'a fɔ den ni ba bɛ tɔgɔma su fɛ k'u bɛ taa bac sixième ɲini
mɔgɔ muso b'a den tɛgɛ minɛ k'a bɛ taa bac sixième ɲini Mali de la i bɛ école maîtrise k'a fɔ den somɔgɔw ma ko sixième bɛ n bolo n'aw intéressé len don Mali i b'o ye Mali de la donc ni tiɲɛ nana an ka tiɲɛ fɔ an bɛ ka taa Russie minnu nɔfɛ baara de ye Russie bɔ bolo la baara de ye Chine développé baara de ye est-ce que b'a kalama ko Corée du Sud ko Mali tun bɛ aide de Corée du Sud ma 1974 ya 74 75 e b'a kalama ko Mali tun bɛ dɔn di Corée du Sud ma voilà bon Mali tun bɛ dɛmɛ k'olu ye fɛn min ye Mali segin kɔfɛ o ye yurugurugu de yurugurugu de ye Mali segin kɔfɛ o tɛ Faransi ko ye o tɛ foyi ye o y'an yɛrɛ taabolo de bon an bɛ ka taa partenariat kura min kan n'an ma bɔ yurugurugu la dɔrɔn an bɛ sa parce que ni Rusiw y'an bila jɛnlatigɛ la mɔgɔ si n'an tɛ baara kɛ jɛnlatigɛ la bilen Yakubu an bɛ taa ɲɛfɛ hali bi an ka reconquête la an bɛ ka wulikajɔ min kɛ pour que Mali bɛɛ se ka kɛ maliyɛnw yɛrɛ ta sago ye cogo min na an bɛ ɲininkali min kɛ est ce que MINUSMA b'a la ka a jɔyɔrɔ fa MINUSMA t'a la ka double G kɛ Mali la o banna o MINUSMA anw de jamanadenw bɛ ɲɔgɔn ye ka wuli MINUSMA kama c'est b'a dɔn fɛn dɔ tɛ gouvernement nɔ ye koyi an jamanadenw de nɔ don MINUSMA ye communiqué min bila kunun ko ale ma da ka tagali la ko ouais k'ale bɛ ka bali baara la an k'an sigi an k'a lajɛ an dama bɛna ɲɔgɔn ye ni min bɔra la an b'a fɔ maliyɛnw ye an t'an sigi tun an bɛ wuli k'an jɔ de on va aider le gouvernement à chercher à dégager la MINUSMA parce que an tɛ se ka MINUSMA la a b'a ka kan de terrorisme MINUSMA bɛ ka kan ta k'a di CEMA ma a bɛ se k'o kɛ cogo di a bɛ ka poste avancé di CEMA ma a ta k'a lajɛ e ye poste minɛ CEMA de la e ye poste minɛ Mali gouvernement de la qui t'a remis les postes là qui t'a remis les camps là c'est le gouvernement malien et on est en train de voir la MINUSMA en train de rétrocéder ces trucs là pour k'ale y'o to olu bolo ninnu ye kuma jugu de ye n b'o f'i ɲɛna dɛ ninnu ye kuma jugu de ye Mali kɔnɔ donc gouvernement côté nin anw jamanadenw yɛrɛ ka ko ye Musa k'i fo k'i waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna ma an bɛna tɔ ninnu développer kɔfɛ inchallah ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a fɔ k'an ye min sɔrɔ ka da tulo ka bi o de ye nin ye an b'a ɲini aw fɛ a ye jaa ninnu cari kosɛbɛ pour que u bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka bɔ a kalama cogo min na an bɔra ka ɲininkali minnu tɛnku bugu la a k'an bɛn don n'a nataw la inchallah